I presented my credentials on March. Nyinga barake gafe nankwa mako lettre de créance ra jamana tila marsi kalo klitan ani woro kabri wati kasi sisama akonya wununu nindo dongo do uben hakila jigaka ni teri nyogo ya sira nunu nafa ka bu jugo mina jamana flani nyogonche o kama mpreselendo ka do fara teri ya sira nunu ka is for both our countries, so I'm looking forward to strengthening their relationship. But what do you see as the bulu fan men kan ga ke Ameriki Jamana ani Mali Jamana ka tege di nyogoma bara. Yeah, I think that's a really good question. États-Unis jamana be ande ka se ka ka deme do ka ta Mali denw ma fene ka hakila sigiw ka kan ka don ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw be ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka dɛmɛ kɛ ka taa a ka jamana denw ma i n'a fɔ kalanko ka fara jamana ka danbeko lakanali kan everything for its people. So if you look at whether it's education, ni ye jamana ka sariyasenw lajɛ min bi wele ko les réformes du gouvernement ni ye sɛnɛ koɲɛw lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko bolongɔni be se ka turu yɔrɔ camanw kan yɔrɔ minnu be yira k'a fɔ ko États-Unis jamana sera k'i sen don sira camanw fɛ ka se ka dɛmɛ la na jamanadenw ma kabiri san caman n t'a dɔn kɔni ni mɔgɔw hakili b'o la nga an be nafolo caman de don a koɲɛw la ya a ka ca ni dolari wari miliyɔn 300 ye min be don san o san min be don dɛmɛ dɔrɔn sira fɛ. We spend quite a lot of money here, over $300 million every year just on aid. So I would say there's just so many sectors. Mese k'a fɔ ngo yɔrɔw ka ca cogo min na n bena fɛn dɔ f'i ye a fɔlɔ n magoba b'a la k'an hakili lasigi fɛn dɔw kan an be se ka minnu kɛ ni ka dɛmɛ don Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma ka dɛmɛ don Mali jamanadenw ma ka baara kuraw dilan ka sigi sen kan bawo n b'a dɔn k'o ye u haminanko dɔ ye n b'a dɔn k'u haminanko dɔ fɛnɛ ye lakanako ye Mali jamana jɔrɔlen don ka se ka lakana la sabati jamana kɔnɔ. Living, and let's help them get those services, and I think that's how we change the security situation also. But what can you Ameriki Jamana be se ka mun de kɛ yasa ka se ka Mali dɛmɛ ka jɛtigɛ wale kɛlɛ? I think that's a really good question. Listen, we've been here for so long helping. Fanga dafiri fɔlɔ kɛra Mali jamana kɔnɔ waati min na n'o kɛra san 2012 an tun be yan ka fara dɛmɛbagajɛkulu caman wɛrɛw kan walasa ka se ka dɛmɛ don faamuyali bolo ma taabolo minnu tun bɛ sen na a waati la o ye fɛn ye an bɛ sinsinna min kan ka kɛ hali bi an ye Mali jamana dɛmɛ bɛn ɲinini ko la an ye Mali jamana dɛmɛ a ka sariya kow kun kan nga foni Mali furancɛ fanga de bɛ sen na anw tɛ se ka na ni dɛmɛbagajɛkulu si ye lakana ko kun kan ka dɛmɛ don Mali jamana ma. Transition government is there, we can't come back with a security partnership. N kɔni jigi b'a kan k'a fɔ ko taabolo minnu bɛ jamana ɲɛmɔgɔw bolo bɛɛ lajɛlen kɔni y'a fɔ n ye ko kalataw bɛna kɛ a waati la n b'a jigiya k'a fɔ ko ni kalataw kɔni kɛra dɔrɔn anw bɛ segin ka na jamana kɔnɔna la ni an ka dɛmɛ ye i n'a fɔ an tun delilen don ka kɛ cogo min na ka kɔrɔ walasa ka se ka Mali jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ u ka se ka jadijɛkulumaw kɛlɛ ni ka basigi la na Mali jamana kɔnɔ a cogo kɔrɔ la. And we know right now Russia and China. An b'a dɔn nin wagatinin na Irisi jamana ani Chinois jamana fanga bɛ kan ka bonya kosɛbɛ farafina. Fɛɛrɛ suguya jumɛn bɛ Ameriki jamana bolo yasa ka se ka dɛmɛ don Sahel jamana fɛnɛ ma? Agenda how to counter those influences. Yeah, I think that's a really, really good question. Let me take them one by one, right? So it's a ne hakili la Shin jamana bɛ kana a yɛrɛ mako de dilan ni jamana ka dugu jukɔrɔfɛnw ye u bɛ tila k'u kɔ don ka taa ka juru to jamana kan na a tɛ se k'a yɛrɛ bɔ juru min na. The natural resources of a country and then moves on or leaves them in such high debt. N hakilina ye gɛlɛya fan dɔ gɛlɛya yɛrɛ fanba o ye Shin jamana ka juru ye wa n jigi b'a kan k'a fɔ ko farafina tilebiyanfan jamanaw bɛna o faamu k'o dɔn bawo u ɲɛ t'o la fan wɛrɛw fɛ. Difficulties at the moment. I do believe big part of the problem there is Chinese debt. As far as Russia's n jigi b'a kan fɛnɛ k'a fɔ ko Mali jamana bɛna nin faamu ko fɛn min ye Rusi jamana ta ye n b'a fɔ k'a lajɛya n hakili la Rusila jamana ka kɛlɛbolo yeli Mali jamana kɔnɔ ne b'a faamu ko teriɲɔgɔnya sira jankɔrɔw bɛ Mali ani Rusila jamana cɛ sira dɔw fɛ taa ni ka segi camanw de kɛra kalankow kun kan seko ni dɔnkow ka fara fɛn caman wɛrɛw kan. Malians will say that you didn't have a choice. Ne hakili la ko minnu bɛ Rusi jamana kun kan nin waati na n b'a dɔn ko Mali jamanadenw bɛna fɔ don dɔ la ko fɛɛrɛ wɛrɛ foyi wɛrɛ tun t'u bolo k'o de kama u ye nin teriɲɔgɔnya sira in don u ni Rusi jamana cɛ ne b'a fɔ n ko nin teriɲɔgɔnya sira min bɛ Mali ni Rusi jamana cɛ a man ɲi. I hope that they will leave Mali in a situation that Mali can continue to recover.